Mbalimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Mbalimao, bi, mercredi 16 juillet 2025. Mbalimao, kuma flabe ka fo, mena révélation belebeleba fla de ke. Oube ka bo ka fo réseaux sociaux la fambe, ko shogel ye ani dien ko do nyogona. Oba ira ko farasi ngena fimbo otigula. Parce que shogel ye farasi de kele. Mais mena segere bado franfo malien ngena tuguni. Shogel maïga ka discours mi kara Nations Unies na. Sora e Modibo Kone sora su faranyo nga ko ka shogel genga bo premier ministre yala malien meno segere fana fo ongena bi Modibo Kone kelengele atarasi Assimi Goïta numa ne segu tungara wulila États-Unis mo lebu de manne sakay ni Qur'an che ne wula États-Unis ko segu tungara men kali Qur'an la ne wula États-Unis contre shogel kangana mo la bo fuyi shogel discours mi kala Modibo Kone ko kuka fere sugu be ko ka shogel gen kabenu ni France bla nyogona mais yana ngata o yoro la mena galontegala demu me Mali kono bubu mabel jawara angal la me folo kani jembe kodo nyogoma fi shogel da ay kuma imea ko kani jembe kodo nyogona ko shogel dake kani jembe kodo nyogoma fi shogel da ay ni kuma mesisa chien fla ay la metukuni kani jembe kodo nyogoma fi shogel da voilà ani jien jume kodo do nyogoma avec la source de la communication ni ma ira ko farasi de ngena fimbula shogel ye farasi doron de kele shogel tara Nations Unies na shogel mama jamana shi frappe ni farasi te shogel ye farasi doron de kele donc farasi de oluga je ne ma fina ngonu me ga siki farasi ma ko shogel ani je be ko do nyokona e mu ga slogan e uti malo uti miri hali shogel discours mi kala Nations Unies na nin Qur'an che wallahi billahi shogel na discours kala asima shogel ka discours yi surasi kele mai ni shogel ke discours yi ra surasi na akunteke ou bien galon de frate ko shogeli ko élection ti se ka ke ko bi ko shogeli be ka élection ko fo ayta shogeli ka fen kala yoro jumia ko ka élection ke Assimi de décision ta ka be élection ke Assimi di kale ka be élection ke Assimi de Mali karamogo ni be farango ka be élection ke Assimi kelen klara ka fo ko élection te ke o Assimi ke klara ka parti politique ti shogeli ko oye yelema ko lu mai shogeli ko de sra kelen ta ikabo yelema kono shogeli ka kuma bewdi shogeli kumana Assimi Goïta a changé de sinon Mali bintola de dou mais ni confin de ate foi kalama atara doro ko shogeli ko ka élection ke shogeli a faro de ko ka élection ke shogeli o fina ro de ko ka élection ke Assimi engagement mun ta na mo de bunya o de kuma doron fora yana sinon kuma fla ma fokoi o kuma doron de fora donc malien kana bipi atene malien si bloku shogeli ka kuma ayata be kala to ko amana obewu o de ko so nyo confin de nunu makalango te foi don ne me galonte ke doron na ayata shogeli ka fen kala shogeli kumana insécurité ka shogeli kumana Mali ka nganya chogo ma proposition beke shogeli ma foko Assimi ga élection kere shogeli ko de ko be ka galone teke ka foko ka prétexte ke ko insécurité be ko ka to fangala ani ka élection ko tikilingi o ye galo tiende fana yu o ye tiende wu ça c'est une vérité ko Mali ni dien be ko do na nyokona di ako be dien jumema et puis ni wuru nunu de be ka boka ni kuma fore wuru do de be ka bobi ko Assimi Goïta Mali ni dien ko shogel de surasu pousser kubla srajugu ka donc ayere bolo sa surasu be srajugu de kasa jakuma ti saka foire la ko nyina nki ndala jakuma ti saka foire ko nyina nki ndala ube ka échec kesa ube feka amununu le sanno ko shogel de olubla ni saraka shogel ma foka kata sunguru bauta shogel mata foka ka Mali wardu sunguru baula shogel ko de ka faransi gen ko faransi mai hali kuma mu foro ko manda u klola aw kuma na shogel gen la aklara yoro min kan won wo fien be ci yoro mi soro su be tayindi o be soro kan galon tigala den na bol bo ka Malion bloku horon be tikera illa saninte horon dire billahi tallahi Mali yere wolo do amete men kuma to aya la me kani jembe kodo nyogoma fi shogel da voilà ay bubu mabel ka kuma mesisa shogel discours min bla ko shogel de ani jembe kodo nyogona ale ko me joma ko jembe farasi o ba ira shogel ye an kodo limi ke farasi o ma be bubu mabel ma o ma be sorasi ni chamama malien kuma réalité de folie flo ngana bon ni bubu mabel fle ka shogel sankoro ta de mata don mais avec un kuma info u chama be ka kuma info bide ko Mali ni die ka kodo nyona Mali ni risite ka barake ya o te jien do ya Mali ni shinte ka barake o te jien do ya Mali ni turkite ka barake o te jien do ya
o ale kome jone ma ko Choguel yani dien be ko do nyona ay bubu mabel u jawara wule kadinga kale kome jone ma ko dien be me sigi kuma inka une troisième fois malien be kala me ani dien be ko do nyoma Choguel da voilà aya me sande ko Choguel da ni dien be ko do nyoma pourtant ni recibe ka barake malien ngo clarification de be ka kebi Choguel ka discours ko fe nation sini kono modibo kone mogo wele aya remarqué a wakati mogo do bora mogo do ne wele siente kono kone ka video ke Choguel contre la ne ngo mune kara ko Choguel discours mi ke kama ja Sorasu yi ne ko tigima ngeske nge kungulu be siente mogo do atigi tlobe na malion bi ne te feka kuma me kuma de be kana Choguel ka discours ko fe panafricain de wula dien fa be ka tegere fo Choguel kudro u sarana u fana kina fo ajaru yi Choguel bena discours kalando mi nation sini kono u kunta kalama de Sorasi nunu kunta kalama wallahi ma discours ya ma shila asimi tseka fo ka Choguel ka discours yi mais ala ko nga tie fo Modibo Kone de wula ntseka asimi ngota to fo de ine mandi choko chontin galo norela Modibo Kone de wulila ka samara do asena ka se Sorasi be ma ko ka Choguel bla ko ka décision ta ka Choguel bla ntado u banana choko nto do mais Modibo Kone kelengele mu fleni na sunguru ye France Afrique deni nyede ha o Modibo Kone de wula ko ka Choguel mai ka genga bo premier ministre la ko parce que ko tara France korofo Nations Unies na wulu munu be kule la réseaux sociaux ka o chama be bara obo liinde ka abe ka Choguel ka panafricain de raw Choguel discours ka domina wula ko ka Choguel bla u ye mogo do la bo CNT re kono olu bora ka video olu bora ka publication ke ben le cerveau ba kalama e ra wala mogo ko se ka Choguel kele nte be ka do détail do kono même pas oro kuna malien Choguel ka discours ko fe dien pe bolenga tegere fo Choguel kunde u kereba fo jiglasi de bonuka bi u yuga sunguru tigaw ke kuga mana ko ke ko tiene u be fe ka betru da Choguel de kun u ko tuguni ko Choguel ko ni ay ko election borama ko Choguel de sababu ya to ko election borama ngalo flate teme kuma inka bu ma bel ngon galon tegela mada di pa ala ka jienda ko ni ay ko election make ko Choguel de sababu ya to Choguel ko wakati do kerala ama Kidali soro ambe ka keleke wakati bi kabe Kidali libéré alni asini kungo kabe election ke ne reste ku tungara teson Choguel ko no ko election tseka ke asimi nunu ye utara kata constitution kura glamour sera Choguel la asimi nunu ye décision ta ka election tokoda umu sera Choguel la uya bama mu sera Choguel la e ko Choguel da to ko election make Choguel de election datif wa horon kolon malan kolon galon tegela bubu tourne tegerela ko Choguel da to ko election make ko Choguel ko election na kere ko Choguel bora président ko Choguel te ka aita Choguel ka fe kala Choguel te ka foko ka election kede Choguel ko de kube ka uere kuma kan sosodi uere de dako ko lube election ke olu dakele klara ka foko ba bama ko horonya la ko mangake Choguel ka kuma te dobere asimi gota ni ti se ka munke kanafo Choguel ka kuma be fle mais wulu ye wulu de quoi bubu ye wulu de quoi ali wulu ka fsani bubu mabel jawaray ti se harama de mu are kuma kan quoi ay bubu kuma kana me mais wallahi malle mena fendo irala ada bale bereba ay bubu mabel yere kuma kana me orola mena bubu kuma kan kala sa me jakulaje yele ba kono dimiu ay bubu kuma kana me ya laje ya voilà ko para balbola o teche imo fo a o teche ye galo tiga ay o galo yi wa ngo do yo para we ya ibla ibla para we ya ibla puro ko na de puro yo do galo do galo do da ibla galo do galo tiga ministre bla yo ale ko voilà ko sujet di sana wa woro voilà ko para balbola o teche imo fo a o teche ye galo tiga ay o galo yi wa ngo do yo para we ya ibla para we ya ibla puro ko na de puro yo do galo do galo do da ibla galo do tiga ministre bla yo ale ko voilà ko sujet di sana wa woro voilà ko para balbola o teche imo fo a o teche ye galo tiga ay o galo yi wa ngo atemolu ayre be ka galon teke fode ko sujeti mo munu ye armée ka wara chouin
ka nga monne te ka ban ni ne bi job ibaro munu me fangala ni sorasi nunu danga bugo sa ay bubu kuma kana me awra billah wala danga be di sora danga be asimi go tan ko billahi taala bubu da ko porte parole be hali mali wulu be tegera bubu la hali wulu hali armée ka contribution ka wardi armée ma o war kara bubu ya du Jason nya kuma fo aviron ni jeje liban c'est pas intéressant nga fo ngome bona aviron ni c'est pas intéressant nya je ko chama ke malien chama ya donc c'est pas l'appel donc bubu mabel kele ne ko konima galon te transition kono kiti konima galon te ko surasin kite ko ja surasin ni bubu mabel kele ndo fo ni bubu kele ne ko koni be fe surasin nu nga kife kika ken galon te lai kika galon te ka transition soutenu bubu mabel jawara ida fo de awamba video kala dien be ba merci 600 bubu de ko konima galon te ko ka transition soutenu kute kife kone tie fo kubi kele bubu eda fo de awa video flemme na video kala be ba awa fade be ba daji tu ku nchama bet kera e bubu mabel la fo ki tu ko fe koronte ite horonye ite horonde ite horonje nyonye bilay talay die bet keri la bubu bi na fo ni wulu be teme kare kuna sa mo bala je wulu kadi be me machite fe wulu ga boydena ube bubu tigani gonjigiba ni gonjigiba be ka teme kare kono sanno mogo bala je we ko gonte mena me machite fe gonga boydena machite fe denga ka gonjigi bay samada sikadi bayu ni be samada se bebe na masanta ka fireka bubu ebo chugwadla billahi talai bubu ebo chugwadla anga norla me kinini chef de kan ko ima garantie la transition soutenu na yija afoko okumana chef ba kem afotro ko ni ko papa kem era ni chef allo neni tene ali news for ba sana shije o ta ko mashi jama ma ko abela jeni yoramta galon tegala anga Jason fana ka kuma na me anrola kuma ni wala ka afrique abuga ni wala ka afrique wa chef mo ni wala ka afrique ni le ndo malo révélation aya fo kuma bale kono ko tene Jason de pariam kono ko ma ko mali dengere wulu halalato mi qui s'est senti fier c'est-à-dire par la transition ko fanga ko asimi fanga nana ko ye bara minke o jera lo wala kuna wulu aleka aga jite o resizirama o tila mo wulla atile koka me ko te kuma na me kuma mbara kulu mo be ka bo koka so ko kuti o tiki kana ka bo kale ka bo Europe me kuma futa kana malla asewale wasu afura ko ka trasu jeme ni tiglamu akiri musuyan to fore me meka kuma fo buma be global wa bato c'est a condamné ay kuma be wole kuma be na fuka famila atikipe abadi asomo be akira wa maki ka 1 million compte 1 million de francs CFA ka compte ka de kuma be ma ko ka taga bla ay meka compte ko compte mtele ko ka taga ka sadika en fait elle a contribué pour soutenir la transition elle a contribué pour soutenir notre armée. Nous voulons faire un 1 million compte à des bombardements. Quand l'armée a compte, c'est-à-dire compte bancaire numéro de là, quoi le quoi à la contribution pour soutenir les femmes. Moi, on peut faire l'armée quand l'armée ou assumer l'armée. C'est moi qui catastrophe la prologue en bas pour faire des gens. L'efficace à DP a été minimum de l'unique. Je n'ai pas eu donc je suis fier de moi. Les gars qui ont donné les femmes quoi. Lete sa lele ba ko adi ngoma ngota kwa dinema lete ngota mine kwa tout c'est trop ancien 1 million de la bouma belma ko ataka la compte kono ataka contribution ko ka di almem ni kala alla bouma bel tare atala ka ni tigla mo wuri kale ba so ko wuro so ka meeting do kere wuro so ka nyene do kere atuta bota ko lu mo ko be 500,000 la no so wota he ala ati aye sali at ajina na ko tum akukuma ben ko problème tala 500,000 ka e puta 1 million dirham ma ko ataka bla compte do kono a dabra ko almet de ko ko te ka ma sasa bouma bel 500,000 francs bona ka bla rek aduna meeting na mo do meeting na ka photo la avec le ben ko ataka bla compte do ko di armée de ay 500,000 bona ka bla rek o maka balere fana a ko 500,000 ko ataka bla compte no hani shi atima prevuso atima daluso ka ko 500,000 intara ma be flanye koro malion o foni mu ba chena bubu
non seulement wari dira ko ka marfa sakadi Mali armée ma o mɔgɔ mun kun bɛ ministère la wagati la olu taara ka taa surfacturation kɛ mɔgɔ minnu kun bɛ armée ka wariw soin Bubu kun b'olu de défend Bube banana Bube donna kaso la jigira tɛgɛ de bolo Bubu nana tugu sɔrɔsi ninnu kɔ dafan t'a la donc a nana kɛ sɔrɔsiw ka jeliba ye a yɛrɛ ko n'i ma nkalon tigɛ ko sɔrɔsi tɛ sɔrɔsi ninnu tɛ k'i fɛ a yɛrɛ y'a fɔ dɛ a filɛ nin yɔrɔ la ka transition soutenu n'a y'i ja a fɔ ko o kuma na cɛ ba kɛmɛ a fɔ dɔrɔn ko nin ko ba kɛmɛ kɛra ni cɛ tɛ hali n'o ye neni tɛ dɛ hali n'i y'o sigi cɛkɔrɔba dɔ kana si kɛ o t'a bɔ masi jɛma ma ko fɔ bɔ an ka taa a bɛɛ filɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye il n'a pas honte a tɛ malo e de bi jɔ k'e bɛ dɔ fɔ Choguel ma et puis Bubu Mamɛd tɛ tubabukan mɛn koyi Choguel ye mun sɛbɛn ale taara parti dɔ de ta la dɔrɔn Choguel ka fɛn ma sɛbɛn ko ka élection kɛ koyi Choguel ye sɔrɔsiw jogojugu minnu bɛ yen u bɛ suɲɛni ni fɛn minnu na k'o de dabila u bɛ ka mɔgɔ minɛ minnu kɛ aw bɛ taa yɔrɔnin dɔ ta dɔrɔn ko élection ko Choguel ma fɔ ko ka élection kɛ dɛ Choguel ko de ka aw layidu kan mun ta aw k'o timi a y'o dɔrɔn de fɔ u taara constitution dilan ka fanga don parti politique la Choguel t'a kalama dɛ sɔrɔsiw y'u dogo Choguel la ni su y'u duga a nɔgɔbaga la ani su y'u duga a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara kuma bɛɛ filɛ ta kana ta la foyi t'a la o de kun dɔ Mali aw kan bɛ caw caw